Aw bisimila donfini ɲuman sagura kɛnɛ kan Infashion Fi. Aw minnu be yen nɔ ko diɲɛ taabolo finikuraw modeliw ka d'aw ye, ayiwa aw sera aw seyɔrɔ la Infashion Couture. N'aw mago be tisi kalalenw na walima n'a be fɛ ka tisiw kala, a ye boli ka se joona joona Ismaël Ɲare fe yen nɔ. Ismaël Ɲare nɔlen no ni diɲɛ laban kalali kɛ machine kuraw de ye, a n'a ka personnel de qualité minnu be yen nɔ n'olu be ni baara in kɛ ka ɲɛ. An sigiyɔrɔ bennen no ACI 2000 kɔnɔna la Immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la Canne ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. Infashion k'aw ye togo ɲɛ. Infashion ni aw mago be qualité la. Infashion ko k'aw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. An balima joliba jabarani filɛbaw an ka foli ani tanuni an b'o taga di aw bɛɛ lajɛlen ma, aw minnu siginbɛ ka an filɛ ani aw minnu siginbɛ ka an lamɛn nin waati in na. Nin mana an ka fiɲɛ siraw bɛɛ lajɛlen ka aw ka ladala jɛmukan min bɛ sigi don o don min ye ntɛnɛn fo ka se juma ma, nɛgɛ kanɲɛ 9 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye fo ka se a kanɲɛ 10 ma. Nin mana an bɛ ye nin kɛnɛ in kan o diyagoyalen bɛ anw kan walasa kunnafoni sɛbɛnw kɔnɔ kuma k'o lakale aw ye bamanankan na, sabu kunnafoni ninnu bɛ sɛbɛn nanzarakan na, o kuma diyagoyalen bɛ anw kan an ka bamayɛlɛma, sabu Mali den fanba ayiwa ni bamanankan fɔ kaba caman b'i yɛrɛ sɔrɔ kɔnɔna la. O kuma nin y'an sigilen o de kɛnɛ kan minnu bɛ ka an lamɛn radio joliba sanfɛ Bamako yan, Segu, Sikaso, ayiwa min ye an ka Canal Plus fana bɛ yen nɔ 589 minnu b'an lamɛn o kan Mali kɔnɔ ani diɲɛ fankuru kara bɛɛ lajɛlen. Ayiwa an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn. Bi ye araba ye limanaw février kalo ale tile 21 sɔrɔ, o kuma an b'a fɔ yan aw danse. Gafew bɔra, gafe minnu bɛ yan o bɛ tali kɛ Les Échos welewele ale bɛ yan, a kumana Nouvelle Horizon fana bɛ yan, an bɛna an da don a la sisan min ye le soir de Bamako ye, ale fana b'an bolo kɔrɔ yan fo ka taa se le Pélican. Limanaw ni fasidi sɛbɛn damadɔ an bɛna ninnu lakale sisan aw ka faamuya kama. An b'a daminɛ ni min ye o ye Les Échos welewele. Limanaw Écho kumana politiko kuma, limanaw Écho an bɛ ale ka fasiriw kumaw daminɛ o la. Awa kuma damadɔ b'a kɔnɔ, a fɔlɔ ye ko parti dɔ b'an ka jamana kɔnɔ yan n'o ye politiki tɔn ye, u k'a ma ko CODEM. Limanaw CODEM a jarala k'a fɔ nin politiki tɔn in ɲininkali de kɛlen bɛ n'a sɔrɔla awa a bɛ dangan dɔ la bi, dangan in ni cili yɛrɛ dangan tɛ. Fasiri n'o ye Écho ye, a ko communiqué dɔ de kɛra politiki tɔn in kɔnɔ, o kɛra tarata kunungo tarata awa décembre kalo tile n'a fɔ février kalo a na kɛ fasiri sɛbɛnbaw firila n'o tɛ kunun kun ye février kalo tile 20 de ye, nka sɛbɛnnin bɛ yan décembre kalo tile 20 na kɛ u filila. Limanaw décembre n'a fɔ février kalo tile 20 san 2024 a jala k'a fɔ ko nin ye jɛrɛjɛkulu dɔ ye, collectif dɔ don min bɛ politiki tɔn CODEM kɔnɔna la. Olu y'a jira k'a fɔ k'u ka tɔnden dɔw bɛ yen, awa ko olu u ye u ka tɔn bolofara dɔ bɛ yen n'o ye jigiya kura ye, k'o yera kunnafonidi kɛnɛ dɔ kan n'o ye jɛkulu kura dɔ ye, u k'a ma ko Synergie d'action pour le Mali. O de cogoya la min ye politiki tɔn ye, u ye bataki kɛ, u ko ko olu maa damadɔ bɛ yen awa k'u ye kibaruya dɔ ye bɔlɔlɔw sanfɛ, kibaruya minnu bɛ yen n'o b'a jira k'a fɔ ko yɔrɔ min bɛ yen n'o tɔgɔ dalen bɛ Imam Mahmoud Dicko la, awa n'o ye centre de l'Imam Mahmoud Dicko, awa ko CODEM maa falenba dɔw tun bɛ yan ko kɛnɛ ka ye, ko olu tun bɛ ka jigiya kura o nɔna bila awa Semasi ale jabala la. Communiqué in kɔnɔna la premier secrétaire général adjoint convergence pour le développement ale de ye communiqué in kɛ, ani fana ka d'a kan k'a fɔ ko u ka parti ɲɛmɔgɔba n'o ye Useni Amion Gindo ye, ka tugu u y'o communiqué min kɛ k'a fɔ u ka maa dɔw yera nin jɛrɛ in kɛnɛ kan, k'u ka politiki tɔn ɲɛmaa yɛrɛ n'o ye Useni Amion Gindo ye, k'ale ye ɲɛfɔli dɔw kɛ awa AFP maaw ye, ko n'i ye jateminɛ kɛ ko fɛn fɛn ye furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw ye k'u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la walasa furanjɛla fanga min b'an kunna nin ye jamanaw fara ɲɔgɔn kan ka kɛ k'u jɔ u jɔyɔrɔ la. Communiqué min kɛra parti a secrétaire général adjoint fɛ o ye nin ye, a ko k'u tɛna jɛn ni nin waleya ninnu ye fiyewu, nin waleya minnu bɛ ka kɛ CODEM kɔnɔna la, ani o ye fɔlɔ ye. Filanan ye Useni Amion Gindo yɛrɛ ko a ye kuma min fɔ AFP maaw ye k'u ka politiki tɔn bureau national tɛ foyi kalama a ko la,
ko nin kɔni mina fɔ ko dɔ de bɛ kodem kɔnɔ bɛɛ bɛ ka kɛ yɛrɛsagokɛ ye min ka di min ye don min na o mana wuli o b'o kuma fɔ ko politiki tɔn de t'o ye fara ɲɔgɔn de don fara ɲɔgɔn jɛkulu don n'i bɛ fɛn fɛn kɛ a ka kan i k'i sara mɔgɔw la kɔmɔgɔw bɛ yen tɔndenw bɛ yen ko o collectif min sigira o ye bataki in kɛ nin cogoya la k'a fɔ k'u bɛ welewele dakan bila k'a fɔ maa minnu bɛ nin baara in na kodem kɔnɔna la k'u k'a dabila ko kodem ka hakilila tɛ nin ye min ye parti yɛrɛ a secrétaire général adjoint n'o ye Amadu Aya ye ale ye nin kuma in fɔ ale de bolonɔ bɛ sɛbɛn in na ale ye min yɛrɛ jamanaw bi na a bɛ conseil national de transition n'o ye CNT a b'o kɔnɔ min ye janvier kalo tile 26 tɛmɛnen fana ye a sugandira k'a bila jɛkulu dɔ kɔnɔ n'o ye comité de pilotage du dialogue intermalien sigafɔ min kan ka kɛ o jɛkulu kɔnɔ a sugandira ka bila o fana kɔnɔna la jamanakuntigi colonel Asimi Goita fɛ min ye février kalo tile fɔlɔ tɛmɛnen san 2024 a yɛrɛ ka tɔn n'o ye kodɛmu ye o ye bataki kɛ k'a fɔ k'olu ka maa si ci ka taa o jɛkulu in kɔnɔ limana o de ye ɲininkali min kɛra kuma daminɛ na o ye k'a fɔ n'a sɔrɔla politiki tɔn in a tɛ cili yɛrɛ dangan na fasiri kelen in ka kuma la min ye eko ye limana min bɛ tali kɛ comité de pilotage min sigilen bɛ dialogue intermalien maa min b'a ɲɛmaya la bi n'o ye premier ministre kɔrɔ Isumani Isufu Mayiga ye a ko wari ma di olu ma dɛ wari foyi ma di olu ma k'a fɔ k'u bɛ ka nin baara in kɛ ni maaw hakili la k'a fɔ ko wari mugu de cɛlen bɛ ka di olu ma nin baara in na Isumani Isufu Mayiga ko ka bɔ bɛɛ ye kunba la wari ma di olu ma yɔrɔ nin kuma in fɔra comité de pilotage ka kunnafonidilaw ni kunnafonidilaw ye sigi min kɛ kunungo tarata Isumani Isufu Mayiga a na kɛ kunnafonidila dɔ min ni kunfa tun b'a la o de ye Isumani Isufu Mayiga ɲininka yɔrɔ ni kunnafonidi kɛnɛ sigira kuma bɛ di kunnafonidilaw ma k'u ka ɲininkali kɛ kunnafonidila dɔ de ye ɲininkali kɛ comité de pilotage ɲɛmaa la n'o ye Isumani Isufu Mayiga ye ko yalima a bɛ nin baara in na o kumana wari nafolo joli de dira aw ma a ka nin baara in kɛ Isumani Isufu Mayiga a ma kuma in a ma jaabi yɔrɔ janya a ko kunnafonidila ma ko wari ko wa ko wari ma di olu ma dɛ wari foyi t'olu bolo nin ko in na olu yɛrɛ ka jɛkulu a tɛnkunnen bɛ jamanakuntigi n'o ye furanjɛla fanga ɲɛmaaya de la ko ni fɛn fɛn kɔni bɛ kɛ wa k'a fɔ hali k'a fɔ min ye régisseur wɛrɛ b'u bolo k'a fɔ k'o bɛ wari jatew ye k'o tɛ u ka jɛkulu in kɔnɔ o b'a jira k'a fɔ wariko t'a la ni maliden minnu bɛ bɔ jamana fan wɛrɛ fɛ ka na k'i bɛna kuma dialogue intermalien i bɛna i fɛla fɔ o malidenw olu ka bɛrɛbɛrɛli an'u ka dumuni sɔngɔw ni fɛn wɛrɛw ministre de l'administration territoriale et de la décentralisation ale bɛ n'i jɔ n'o ye jamanaden minnu fana bɛ bɔ jamana kɔ kan n'o ye malien de l'extérieur ye ministre so min bɛ olu fana ka koɲɛ kunna n'o ye ministère des maliens établis à l'extérieur ale de b'i jɔ ni olu fana ka koɲɛ ye n'o tɛ ko wari t'u bolo ka nin ko in kɛ dɛ ko maaw hakili la ko wari mugu de cɛlen bɛ ka d'u ma Isumani Isufu Mayiga ko o tɛ yɔrɔ Isumani Isufu Mayiga kelen ale kun bɛ jɛkulu sigafɔ dɔ kɛra Mali kɔnɔ n'u k'a ma dialogue national inclusif ale kelen de ye o dialogue inclusif kelen a y'o ɲɛ minɛ hakilila jiginna limanaw ni dialogue intermalien min fana filɛ nin ye Isumani Isufu Mayiga de bɛna bila o ko ɲɛma a kɔni y'a jira k'a fɔ kuma bɛɛ bɛna fɔ kɛnɛ in kan limanaw bɛn bolo di ɲɔgɔn ma malidenw ɲɔgɔn cɛ yafa ɲɔgɔn ma politiki ko nasira la lakana ko jamana yɛrɛ ani jamana wɛrɛw cɛ ani an ka sigidaw ani maa wɛrɛw cɛ limanaw ni kuma bɛɛ bɛna kɛ dialogue intermalien ale kɛnɛ kan a jala k'a fɔ comité n'o ye jɛkulu olu sigira ko kuma lasela o ye ministre kɔrɔ ye Adama Samaseku ani maa min fana bɛ yen ni o b'a bɔlɔlɔ ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ o ye Aminata Dramane Traoré limanaw eko kelen ka kuma la kuranko kuma limanaw an ka jida sɛnɛ kan eko kumana ka bi ko ministre min bɛ kuranko kunna n'o ye Bintu Kamara ye ministre de l'énergie a kumana a ko Mali kuranko gɛlɛya min filɛ nin yɔrɔ a welela ntɛnɛn tɛmɛnen février kalo tile 19 jɛmukan dɔ bɛ to ka sigi n'u kama ko Mali kura taasira an ka jabaranisoba sanfɛ ministre de l'énergie et de l'eau n'o ye ji ni kuran ministre ye Bintu Kamara ka halisa k'a bɛ a ɲini maliyɛnw fɛ k'u muɲu halisa ko muɲu kɔni halisa u ka muɲu ko n'o tɛ ko gɛlɛya bɛ gɛlɛya la o gɛlɛya tɛ se ka ɲɛnabɔ suko ani dugusajɛ cɛ ko gɛlɛya bɛ yen dɛ ko nka fɛɛrɛ de bɛ ka ɲini gɛlɛya ninnu na ko baara camanba de dayɛlɛlen bɛ bi énergie fɛ walasa kuranko in jamanaw fɛɛrɛw bɛ se ka sɔrɔ a la o baaraw ye jumɛn ye a ko n'i y'a lajɛ
u n'u baarakɛɲɔgɔnw partenaires ni ɲɔgɔn cɛ awa ko Mali bɛ fɛ ka bɔ ka taji san n'a bɛ fɔ min ma ko centrale thermique Mali bɛ fɛ ka bɔ o de la k'a kɛ ka tile falen k'a kɛ courant ye n'o ye panneau solaire ye a jala k'a fɔ ko o yɛrɛ bɛ se ka ye Buguni fanfɛlaw la ka taa Sanankɔrɔba hali Safo yɛrɛ ko yen u bɛ ka yɔrɔ caman de dilan yen panneau solaire yɛrɛkɛlen bɛ yɔrɔ minnu na courant min bɛ tile bɛ falen ka kɛ courant min ye k'o di jamanadenw ma o mana bɔ yen a fɔ min ma ko hydroélectrique n'o ye ka ji bamayɛlɛma ka kɛ courant ye Bintu Kamara y'a jira k'a fɔ o baaraw de bɛ sen na minnu bɛna lase a don nataw la wa sɔɔni yɛrɛ k'a tɛna mɛn Mali courant ko k'a na ɲɛnabɔ o de ye kuma yɛrɛ ye limanaw n'i ye jateminɛ kɛ ECHO kelen ka kuma la nin kuma ninnu kɔni tɛ ɲuman ye sabu ko nin kɛra sirabakan kasara belebeleba de ye jamanadenw de ye wele dakan bila ko taamakɛjɛ car minnu bɛ yen n'o ye Jara transport ka cariw ye ko k'a fɔ a ɲɛmɔgɔw ye u k'a lajɛ sa u ka chauffeurs u k'a lajɛ maaw ni bɛ se ka kisi cogo min na Jara transport a tɔgɔ tun bɛ maaw da waati dɔ la a jala k'a fɔ ko ntɛnɛn tɛmɛnen février kalo tile 19 sirabakan kasara belebeleba dɔ de kɛra Jara transport kelen fɛ a kɛra u ni camion dɔ de donna ɲɔgɔn na o kɛra Kesedugu Moti fanfɛlaw la kunnafoni sɔrɔla maa minnu fɛ o y'a jira k'a fɔ maa 15 ɲɔgɔn na o de ni tora nin sirabakan kasara in na n'i y'a lajɛ kunnafoni minnu sɔrɔla ko Jara transport ani camion dɔ de donna ɲɔgɔn na Kesedugu o filɛ nin ye fo Jɛnɛ mara la n'i ye jateminɛ kɛ limanaw a kɛra a kuma yɛrɛ cayara bɔlɔlɔw sanfɛ kosɛbɛ maa caman de ye kumana a ko kan caman y'a jira k'a fɔ an bɛ waati min na ko sisan jamana ɲɛmɔgɔw kan ka fɛɛrɛ ɲini nin siraba min bɛ yen n'a bɛ bɔ Bamako k'i kunda Mopti ka taa fo a bɛ tɛmɛ Segu fɛ siraba in kasaraw ka bon kosɛbɛ taamakɛ jɛkulu bɛ n'o ye Jara transport ye olu kɔni ka siraba kasara de ka ca a ko yɛrɛ la kosɛbɛ hakilila jiginna juillet kalo tile 17 san 2023 Sorobaso Jara transport kelen a ye ani mobili dɔ donna ɲɔgɔn na ye mini car dɔ n'o ye car fitinin dɔ ye maa 13 olu joginna o ko la maa 12 olu ka joginda tun ka jugu kosɛbɛ o bɔlen kɔ ye juin kalo tile 13 san 2023 kelen in na Jara transport kelen ka car 2 Segu sira kan k'u ni camion dɔ 10 tonnes dɔ fana donna ɲɔgɔn na o kɛra sababu ye maa 10 ɲɔgɔn na olu ni tora o la maa 13 dɔw yɛrɛ côté maa 32 olu joginna a ko la ko baganw tun bɛ o mobili in kɔnɔ o baganw caman fana tora la limanaw ka kɛɲɛ ni nin sirabakan kasara ninnu ye jamanadenw kɔni ko Jara transport ɲɛmɔgɔw n'o ye nin compagnie de transport ye a ka f'u ɲɛna u k'u janto hadamadenw ni na limanaw an bɛ bɔ ni ECHO kɔnɔ ni kunnafoni min ye o ye ko Kalabankɔrɔ Cɛbani na kɛ nin ye sifinnaka dɔ ye ale fana ye a terikɛ min si bɛ taa san 18 na ale kɛra o sababu ye k'o bɔnɛ o ni na o kɛra alamisa tɛmɛnen février kalo tile 15 Kalabankɔrɔ Cɛbani kunnafoni minnu sɔrɔla ko sigidalamaw kɔni ni tiɲɛna kosɛbɛ olu dimina fo maa min yɛrɛ fagali kɛ u taara u somɔgɔw ka so limanaw ka bɛɛ lajɛlen sokɔnɔmina kɛ kɛnɛmɛmina ye ani ka so in ci ka bɔ yen nɔ o la n'i y'a lajɛ kunnafoni minnu sɔrɔla ko waleya in kɛra nɛgɛ kanɲɛ 19 ka taa bila nɛgɛ kanɲɛ 20 waatiw la ko maa min den fara a fakɛ n'o ye Mamadu Kasumu Jalo ye a den yɛrɛ u b'a fɔ a ma ko papa in ale de fara a yɛrɛ terikɛ fɛ n'u k'a ma ko Sɛkinɛ Sɛkinɛ in a na kɛ ko dala mankan de tɛmɛna a n'a terikɛ papa cɛ dala mankan in maaw yɛrɛ donna u ni ɲɔgɔn cɛ k'u fara ka bɔ ɲɔgɔn na ja Sɛkinɛ ale ka kɛlɛ ma ban ale taara don u ka so kɔnɔ ka bese de ta ka na jamanaw kana bese daɲinɛ kelen kɛ a yɛrɛ terikɛ la n'o ye papa in ye u y'a cɛ ka taa n'a ye CCRF Kalabankɔrɔ o dɔgɔtɔrɔso la o kɔfɛ u ka sɔrɔ k'a cɛ ka taa n'a ye Gabriel Ture la limanaw ni kɔni tora a la min ye den in fa ye n'o ye Mamadu Kasumu Jalo ye ale kɔni bɛ ka kuma in ɲɛfɔ nin cogoya la a ko kɔni somɔgɔw bɛɛ lajɛlen bɛ misi kɔnɔ bi u b'a ɲini sariya kɔni k'a ka baara kɛ sabu ko nin papa tɔgɔ min filɛ nin ye an k'a fɔ Sɛkinɛ tɔgɔ min filɛ min ye fagali kɛ limanaw ko bɛɛ b'a dɔn sigida la k'a tɛ ɲuman kɛ ani maa si tɛ bɛn sigida la denmisɛnnin min don limanaw kɛmɛ k'a ye k'a to yen san 17 fɛn fɛn ka d'a ye a b'o de kɛ wa a ka joli da limanaw o bɛ denmisɛnnin caman de la sigida la yen nɔ n'a ma muru turu min na i b'a sɔrɔ a kɛmɛ ka beseda nɔ bila o la min ye a yɛrɛ terikɛ n'o ye papa in ye a kɔni kɛra o sababu ye an bɛ don min na ko bi sigidalama minnu tun bɛ Kalabankɔrɔ Cɛbani olu sɛbɛkɔrɔ dimina f'olu yɛrɛ taara Sɛkinɛ u ka so
ayiwa ka so bɛɛ lajɛlen sokɔnɔmina kɛ kɛnɛmɛmina ye u dimi kojugu min ye den fa yɛrɛ n'o ye Mamadu Kasum Jalo ye ale ko k'u ka sabali ko in k'a to sariya ale ka bolo kan mana kunnafoni filɛ an ye nin bɔ Eko welewele kɔnɔ bi aw bonya b'a la. Ye fasiridi sɛbɛn min bɛ yen n'an ko a ma ko Nouvelle Horizon ale kumana kuma fila b'a kɔnɔ fɔlɔ ye mun ye limanaw wajulikɛla n'o ye Suala Bayaya Hayidara ye ko Suala Bayaya Hayidara fari jolenba tɛ bi kosɛbɛ a ka somɔgɔw yɛrɛ ka ɲɛfɔli la n'i ye jateminɛ kɛ limanaw ko Suala Bayaya ko nin y'a dɔgɔkun kelen ye u y'a ta ka taa n'a ye Polyclinique Pasteur la somɔgɔw yɛrɛ de ka kunnafoni sɛbɛntiyalen nin ye diinɛ ɲɛmaa min filɛ n'o ye Suala Bayaya Hayidara ye u y'a ta ka nana ye ko bana bɛ a la limanaw ka nana ye Polyclinique Pasteur la min filɛ nin ye commune 4 la Bamako yan nɔ a somɔgɔw ka fɔ la ko Suala Bayaya a bɛna fɔ a ka kɛnɛya don o don dɔ de bɛ bɔ a fanga la don o don ka taa fɛ n'i y'a lajɛ limanaw fasira jira k'a fɔ yɔrɔ Suala Bayaya Hayidara o kun ye a kun bɛ Bamako kasobonba de la yan u y'a ta ka taa n'a ye Joyila ka bila o kasobon maaw ka bolo kan a na kɛ k'a to yen kaso de la limanaw bana y'a minɛ min ye u y'a cɛ ka na n'a ye Bamako yan nɔ dɔw ko Suala Bayaya ma ko Isbu Suala Bayaya Hayidara ni wajulikɛla don limanaw ko nka an bɛ don min ko bi a kɔni bɛ Polyclinique Pasteur so dɔ bɛ yen n'o ye chambre VIP a b'o kɔnɔna la walasa ka se ka furakɛliw k'a la halisa somɔgɔw ka ɲɛfɔli la ko Suala Bayaya a kɔni cɛra ka na Bamako yan ka na furakɛ ko nka halisa a mago bɛ min na o de ka bɔ yan ka taa n'a ye jamana kɔ kan ka se ka furakɛ bana min b'a la ka se ka furakɛ hali n'a sɔrɔla bana in siya ma se ka dɔn fɔlɔ hakilila jiginna Suala Bayaya Hayidara maison centrale d'arrêt de Bamako n'o ye Bamako kasobonba ye décembre kalo tɛmɛnen in na pôle spécialisé anti cybercriminalité o de ye jalaki bɛɛ kan k'a fɔ a ye dankari kɛ jamana na o ko min ma jalaki in tɔgɔ de ko atteinte au crédit de l'État ani ka jamanadenw fujunu k'u su ka kɛ walejugu ka trouble à l'ordre public jalaki binna kan o de la u y'a bɔ Bamako kasobonba la yan ka taa n'a ye Joyila an bɛ waati min na ko sisan a somɔgɔw kɔni y'a jira k'a fɔ ani Haut Conseil islamique fo ka taa se jamanadenw ka jɛrɛjɛkulu organisation de la société civile olu kɔni bɛ deli sugu bɛɛ de la jamana ɲɛmɔgɔw fan fɛ Suala Bayaya hinɛ ka se ka kɛ a la limanaw Nouvelle Horizon kelen ka kuma na nin waati in na ko Algérie jamana limanaw bamananw bɛ kuma dɔ fɔ ko n'i bɛ jaban kɔlɔn sen i ka sen ka fɛrɛ n'a ma ɲɛ bin kɔ i yɛrɛ ka bin yɔrɔ ɲuman sɔrɔ Algérie ta ko bɛ ɲini ka na kɛ o de ye bi yɔrɔ kabi Mali jamana ye a ka marabolo min n'o ye Kidali ye k'o minɛ ka dansigi kɛ bɛnkan sɛbɛn min n'o ye accord pour la paix et la réconciliation issu du processus d'Alger Algérie yɛrɛ tɔgɔ dalen bɛ o bɛnkan sɛbɛn in na min bolonɔ bilala kabi san 2015 fo ka n'a bila bi la limanaw Mali ma se ka hɛrɛ sɔrɔ ni bɛnkan sɛbɛn in na nka n'i ye jateminɛ kɛ don min ni o kɛra donba ye Mali bolo novembre kalo tile 14 san 2023 tɛmɛnen ni Mali finitigiw ye kɛlɛ kɛ ka taa u tɛgɛ da Kidali kan ka Kidali minɛ limanaw n'o o ma bɛn Algérie jamana ma sabu Algérie ka ko jugu fɛn fɛn bɛ yen n'a tun bɛ kolokolo o tun b'a kolokolo nin yɔrɔ kofɔlen in de la limanaw bi mun de bɛ ka kɛ a jala k'a fɔ ko Algérie jamana a bɛna fɔ bamanciw u ka jatigiya kɛra Algérie nka jatigi bɛ ɲini ka na kɛ jatigi fajiri ye sabu jatigiw bɛ ɲini ka na ko latɔn Algérie yɛrɛ la sabu bi in na a jala k'a fɔ bamanci fɛn fɛn bɛ yen ni olu bolila ka bɔ Mali la Kidali minɛnen kɔfɛ ni jabala wɛrɛ ma sɔrɔ u la fo Algérie limanaw ko a bɛna fɔ u ye daga min sɔrɔ n'o ye Algérie jamana ye u bɛ ka bamanciya wale lama ye fana o de la bi diɲɛ setigi jamana dɔw bɛ yen i n'a fɔ États-Unis Espagne Angleterre ka taa se Faransi yɛrɛ ma fo ka taa se Australie ma olu de ko u ka jamanaden minnu bɛ yen n'u bɛ Algérie fan min bɛ yen n'o ye Algérie babayanfanw ye k'u si kana ye a yɔrɔ kofɔlen ninnu na u bɛɛ lajɛlen k'u janto u yɛrɛ la walima n'u bɛ se ka bɔ yen yɛrɛ u ka bɔ yen sabu ko jateminɛ kɛra k'a fɔ ko bamanciya wale ɲɔ bɛ ka ɲɛ Algérie ni fanfɛla in na kosɛbɛ ko bamanci minnu bɛ yen ko u bɛ ka yɛrɛkɛ Algérie ni fanfɛla in na ko n'a ma ɲɛ k'a ko bɛ tan k'u bɛ sɔn ka hali bamanciya wale kɛ n'a dun bɛ kɛ k'a tɛ ɲɛsin maa wɛrɛ ma a bɛ ɲɛsin dunanw de ma
o de la ayiwa nin jamana damadɔ États-Unis, Espagne, Angleterre, Australie ani Faransi u y'a ɲini k'a fɔ u ka jamanaden minnu bɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na u k'u yɔrɔ janya Algérie ni fanfɛla ninnu na sabu ko banbanci minnu n'u gɛnna ka bɔ Mali la ayiwa n'u dagalen bɛ Algérie ni Mali frontière la ayiwa k'u bɛ sɔn ka ayiwa ko latɔn dunan minnu bɛ a yɔrɔ kofɔlen ninnu na min ye Royaume-Uni yɛrɛ n'o ye Angleterre jamana ye ale yɛrɛ ye nin kuma in fɔ u ka bɔlɔlɔ sira dɔ kan ko Algérie nin waati in na ko lasɔmini kɛn bɛ k'a fɔ ayiwa mugu foro n'o ye attentat ye o bɛ sɔn ka kɛ ayiwa Algérie ni fanfɛla ninnu na limanaw o mana bɔ yen yɔrɔ minnu bɛ yen u ka dugu dɔ bɛ yen u k'a ma ko Marathon du Sahara dugu dɔ bɛ yen nɔ u k'a ma ko Tindouf ayiwa nin yɔrɔ in na yen limanaw ko bamanciya wale bɛ ka labɛn yen kosɛbɛ Royaume-Uni ale y'o kangarida kɛ a ka maa minnu bɛ o yɔrɔ kofɔlen ninnu na min ye États-Unis fana ye ale ka lasigiden min bɛ Algérie jamana kɔnɔ ale fana ye kangaridakan kɛ k'a fɔ ko Algérie nin yɔrɔ kofɔlen minnu filɛ nin ye i b'a dɔn ko fɛn bɛɛ bɛ jago a yɔrɔ ninnu na dɔrɔgu fara fɛn fasugu bɛɛ lajɛlen kan ko bamanciw bɛ ka a yɔrɔ kɛ dagayɔrɔ kura ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Hakimi ani Al-Qaïda ou Maghreb islamique k'u bɛ ka Algérie kɛ u ka tɛmɛsira ye ka bɔ u ka frontière ka taa fo Libya fan ninnu fɛ k'u ka u janto nin bɛ min jira limanaw fasiri ka ɲɛfɔli la o ye k'a fɔ ko Algérie yɔrɔ Mali y'a ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ walasa basigi bɛ se ka na a ka marabolo min n'o ye Kidali ye nka an bɛ don min na ko bi a ko basigibaliya a bɛ ka taa wolo Algérie jamana de kɔnɔ sabu bamanciw dagayɔrɔ wɛrɛ ma sɔrɔ u la ni Algérie cɛ u bɛ sɔn ka ko latɔn Algérie la Mali dun bilama a ka sariya tigilama wulilen bɛ ka bamanci minnu ɲini u tɛ sɔn fiyewu k'a fɔ k'u bɛna Mali la dagayɔrɔ min b'u la bi o ye Algérie jamana de ye kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ayiwa yan'an ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ an bɔra ka dialogue intermalien ko kuma min fɔ n'o ye sigikafɔ ye min kan ka kɛ malidenw ni ɲɔgɔn cɛ comité de pilotage min sigira jɛkulu min sigira ko ka ayiwa baara in labɛn an y'a fɔ ten ale tun bɛ kunnafonidilaw ɲɛma ayiwa Nouvelle Horizon fana y'i da don a kuma la min ye SEMA maaw ye coordination des mouvements de l'Azawad yɔrɔ Mali sariya wulilen bɛ olu nɔfɛ ayiwa Usumani Isu Mayiga ko k'u bɛ ye kɛnɛ kan ko nka b'a la ayiwa n'u labɛnnen bɛ ka na ayiwa u sigi tabali kan ayiwa fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ se ka kɛ gɛlɛya ye u ma fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛnnen t'u ma Usumani Isu Mayiga ko fɛɛrɛ na sɔrɔ u ka gɛlɛyaw la k'u na ye kɛnɛ kan o de ye kuma fanba yɛrɛ ye limanaw an ye nin kunnafoni ninnu bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ bi limanaw aw bonya b'a la. N'an bɔra ye limanaw fasiriden sɛbɛn bɛ yen n'an ko a ma ko le soir de Bamako ale kumana limanaw an ka minisiri min n'ale bɛ Mali kɛlɛcɛw kunna ani kɛlɛcɛkɔrɔw ka koɲɛ ministre de la défense des anciens combattants colonel Sadio Kamara ale ni min ye jamanakuntigi ye ɲɔgɔn ye dɔw kɛra kɔsa in na Mali lakanako yɛrɛ kan Sadio Kamara de y'i kanto o senfɛ ko jamanakuntigi ye sira jɛlen dɔw di u ma sira minnu bɛ yen n'a bɛ kuma jamana lakanako kan sira ninnu tɛ dɔwɛrɛ ye yɔrɔ lakanabaliya min n'o bɛ jamana kɔnɔ jamanakuntigi tilala ka taa sira kura wɛrɛ d'u ma u bɛ se ka min baara kɛ ni min ye ka wasa sɔrɔ a la halisa lakanako nasiraw la nin ɲɔgɔnye in kɛra ntɛnɛn tɛmɛnen de février kalo tile 19 san 2024 jamanakuntigi colonel Assimi Goïta k'a ye ɲɔgɔnye kɛ ɲɔgɔnye min bɛ yen ni fɛɛrɛ ɲɔgɔnye don réunion rencontre stratégique limanaw ani finitigi ɲɛmɔgɔ chef d'état-major ani finitigiw ka dagayɔrɔ ɲɛmɔgɔw ani olu de ye ɲɔgɔnye tɛmɛnen kɔfɛ ministre de la défense des anciens combattants Sadio Kamara ale ye ɲɛfɔli kɛ kunnafonidilaw ye a ka kumaw la a ko jamanakuntigi kɔni ma taa ni sira fila ye dɛ a ye sira kelen de yir'u la o de ye k'a fɔ jamanadenw ni u ma lafiya jamanaw finitigiw kana sigi fiyewu ni jamanadenw n'u ma taa ni ka segin ma ɲɛnɛbɔ jamana kɔnɔ finitigiw kana sigi fiyewu o de la fɛɛrɛ caman kuraw de bilala sen kan colonel Sadio Kamara ka ɲɛfɔliw la minnu bɛna kɛ sababu ye jamanadenw taa ni ka segin basigi ani jamana yɛrɛ ka bɔ bamanciw ka bolokɔnɔmaya la ko o fɛɛrɛ kuraw olu sigira sen kan jamanaw soir de Bamako kelen ka kuma la nin waati in na ko jateminɛ kɛra k'a fɔ AES n'o ye Alliance des États du Sahel ko jateminɛ kɛra k'a fɔ ko bɔlɔlɔ kana la maa caman de bɛ ka taa tɔgɔ da i yɛrɛ la k'a fɔ ko AES ka kunnafonidi sira ye o ye
ministre min bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛw cɛ koɲɛ kunna n'o ye affaire étrangère ye ko a bɛ kangarida kan kɛ k'a fɔ maa o maa bɛ yen ni e bɛ bɔlɔlɔ sanfɛlaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya bɔlɔlɔ dɔ bɛ yen o talen b'a tɔgɔ ma ko la n'o ye réseau social X réseau social X ni maaw t'a dɔn o la a tun bɛ f'a ma de ko Twitter a ko in cayalen bɛ yen de kosɛbɛ réseau social X limana ko maa caman de bɛ yen minnu bɛ ka taa AES n'o ye Alliance des États du Sahel ye ka tɔgɔ ta ka compte dayɛlɛ n'a ye ka sɔrɔ ka kunnafoni di Mali gouvernement ka tɛmɛ ni affaire étrangère ye a ko k'u bɛ kangari da ayiwa maa minnu bɛ ka nin baara in kɛ wa k'u dabali bannen bɛ nin ko in na kosɛbɛ k'a fɔ maaw de bɛ taa ayiwa AES tɔgɔ ta k'a fɔ k'u bɛ kunnafoni di o la ko AES furadama compte t'a bolo Facebook ka compte t'a bolo Twitter ka compte t'a bolo yɔrɔ si ko n'a fɔra k'u bɛ kunnafoni di n'o ye ayiwa k'u bɛ kangaridakan kɛ ni maa o maa minɛna la sariya minnu bɛ yen n'o bɛ se k'i ɲangi o sariyaw bɛ ta k'i ɲangi dɛ ko Alliance des États du Sahel u bɛ kunnafoni fɛn fɛn di a kunnafoni ninnu bɛ di jamana ninnu ɲɛmɔgɔw de fɛ walima ka tɛmɛ ni minisiriw ye nka k'a fɔ de ko bɔlɔlɔ sanfɛ ko nin ye AES ka kunnafoni ye walima dɔw yɛrɛ bɛ taa sɛbɛn ko nin ye AES ye ko nin ye kunnafoni ditɔ ye AES fɛ ko o tɛ dɛ wa kangaridakan bɛ kɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma ni minnu bɛ yen n'u b'a baara la k'u k'a dabila kabi an b'an kuma na limanaw fasiri Soir de Bamako ka kunnafoni na ko Choguel Kokala Mayiga n'o ye premier ministre ye e ko Choguel ko a bɛna ye jɛmukan n'o ye Malikura taasira de waati min na a bɛna segin ka na yɔrɔ nin y'a dɔgɔkun 2 ye min ye premier ministre Docteur Choguel Kokala Mayiga ale tun tunnen bɛ maaw la donc maa caman yɛrɛ tun bɛ k'i yɛrɛ ɲininka yalima a bɛ lafiya bɔ de la wa fari de lafiyalen tɛ wa maa si kɔni m'a dɔn tile 2 in na Choguel tun bɛ yɔrɔ min na fasiri ka kuma la ko a seginna kunun ka n'a ka baarakɛyɔrɔ la n'o ye primature ye min ye directeur de cabinet Mohamed Sida Diko ale kɔni ye foli bila premier ministre a seginnen kɔ ka na ko premier ministre a fana ye foli di a ka baarakɛlaw ma u ye baara min k'a kɔfɛ taasira fɛn fɛn dir'u ma u y'o baara kɛ o cogoya la a jira k'a fɔ kununko tarata février kalo tile 20 Docteur Choguel Kokala Mayiga a kun kan ka conseil de cabinet yɛrɛ kun kan ka bila o ɲɛma ko conseil de cabinet o de senfɛ a ye nin kuma fɔ nka maa caman de bɛ ka i yɛrɛ ɲininka Choguel tun bɛ lafiya bɔ de la wa walima tun bɛ kɛnɛyaso de la wa maa kɔni ma kɛ ala ye k'a dɔn yɔrɔ Choguel waati min na a kun kan ka maa dɔw bisimila o yɛrɛ jɛrɛ bɔra a dɔgɔ kɔrɔ Mali bɔra CEDEAO la a kun kan ka jamanaden dɔw bisimila ka kuma olu ye kun jumɛn na Mali bɔra CEDEAO la o jɛrɛ in o bɔra dɔgɔ kɔrɔ yɔrɔ a ka cabinet yɛrɛ kun ye kunnafoni di k'a fɔ ko o jɛrɛ in kan ka kɛ nka kɔfɛ o bɔra dɔgɔ kɔrɔ o ma bɔ a dɔgɔ kɔrɔ cogo min na ɲɛfɔli si ma se ka kɛ o la nka kɔfɛ cabinet de tilala ka na bɔ k'a fɔ k'a b'a yɛrɛ jɛya o ko la k'a sɔrɔ dun limana u ma kuma yɛrɛ ye min ye u ma o fɔ maaw ye fasiri ka kuma la Choguel kumaw kɔni cayara ŋunuŋunukanw cayara Malikura taasiraden min fana n'a kun kan ka ye o ko kɛnɛ kan kunnafoni kun dira k'a fɔ premier ministre ko a bɛna ye o kɛnɛ kan nka o kɔfɛ foyi ma fɔ maaw ye ko nka sini n'o bɛ bɛn février kalo tile 22 ma yalima Choguel a na ye Malikura taasira de kɛnɛ kan wa walasa baara min bɛ sen na n'o ye jamana jɔli baara ye a ka se k'o ɲɛfɔ kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ Soir de Bamako kɔnɔ bi aw bonya b'a la. limanaw an bɛ fasiri lakali kuncɛ teliyala ni fasiri sɛbɛn min o ye le pelinkan ye waati taara an b'a kuma fara ɲɔgɔn kan collectif dɔ bɛ yen limanaw olu y'u kanbɔ ɲɔgɔndan dɔ de nɔfɛ ɲɔgɔndan min n'o ye concours de recrutement direct des auditeurs de justice militaire limanaw ko maa damadɔ bɛ yen i n'a fɔ Musa Jalo Isaka Seku Kone Saliu Alfuseni Suleiman Kasim Kane Ibrahima Kulubali k'u ye jɛkulu dɔ fara ɲɔgɔn kan ko ka welewele dakan bila min ye jamana ɲɛmɔgɔw ma ko décision min n'o taara ka ni concours in sigi sen kan limanaw ko concours in a kɛra olu kɔni ye concours kɛ fɛn fɛn bɛ kɛ labɛn na n'u y'o kɛ ka ɲɔgɔndan in kɛ limanaw olu yɛrɛ a fɔra k'a fɔ u bɛ se maa 14 ɲɔgɔnna de ma concours in kɛra a fɔra k'a fɔ u maa 14 bɛɛ lajɛlen k'u ye se sɔrɔ wa u ye garijɛgɛ sɔrɔ concours laban min bɛ kɛ n'o ye ka i yɛrɛ lajɛ ni bana t'i farikolo la o bɛɛ lajɛlen kɛra limanaw o de la yɔrɔ min nana kɛ o la ni u ma se ka fɛn faamuya o la
ko lisi kura dɔ nana bɔ lisi min limanaw ni o nana bɔ kɔfɛ olu ma se ka ɲɛ foyi dɔn a la a dun jɛla k'a fɔ olu ye concours kɛ maa 14 ɲɔgɔn na u bɛɛ lajɛlen tɔgɔw dira k'a fɔ ayiwa k'u ye se sɔrɔ olu yɛrɛ somɔgɔw bɛɛ lajɛlen wele k'a fɔ ayiwa an kɔni an passera dɛ an kɛra auditeur de justice ye olu tɛ finitigiw ye nka u taara jamanaden gansanw cɛla u bɛna taa bila finitigiya baara la limanaw nin cogoya la nka olu nana bɔ min kalama k'a fɔ ko lisi kura dɔ bɔra o kɔfɛ olu yɛrɛ cɛla maa 14 ko maa 6 dɔrɔn de ye se sɔrɔ olu la ko nin ko in de ma bɛn u ma u ye avocat dɔ ta limanaw avocat min bɛ yen n'o ye maître Lassana Jakite avocat au barreau du Mali ale sɔrɔla ka lettre kura ci ministère de la défense min bɛ tali kɛ ministre de la justice ka taa se direction de la justice militaire ma février kalo tile 5 tɛmɛnen walasa u ka hakɛ ye min ye u ka hakɛw ka se ka d'u ma n'o tɛ k'olu ma min faamuya u ye concours kɛ a fɔra yɛrɛ k'u passera nka kɔfɛ ko lisi kura wɛrɛ bɔra ka na da limana waati kama o de ye kunnafoni yɛrɛ ma a bɛ se k'i hakili to min na pelinkan an ye ne sɔrɔ a kɔnɔ ni ala sɔnna sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan ani amadu tolona ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini gafe kuraw mana bɔ k'o lakale aw ye ni ala sɔnna an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan waati wɛrɛw la yanni o cɛ an b'a fɔ ala ka waati wɛrɛ yira na. Nin kun ye kunnafoni gafew ye ni InFashion ka dɛmɛ ye. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la CAN ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 42 99 ani 99